أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسم شيئا في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق لهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. الحمد لله أنبدو أنبي أوفو مغو سغلين بي يلي فيزونا كرنغرني على واجلو إميشون ni andon kanyi anga wajulu ale émission kono ala kira sallallahu alaihi wasallam kira mi fo dinena ala yɛrɛ min ye kira ci o ala fana ye min ɲini an fɛ laseli a sinsin bere ye o ye o la n baden aw minnu ko aw ye silamɛ ye toujours silamɛya ka kiriw n'a ka kumaw bɛ kɛ aw de kan wa kuma bɛ kɛ aw de fɛ pour aw kana na kɛ mɔgɔw ye diinɛ baara a sɛgɛn kelen kɔfɛ aw fɛ a ka tila ka taa sɔrɔ aw ɲɛ ko aw ma foyi kɛ o de ye bɔnɛ ye. An b'a ɲini ala faama fɛ ala kana an ta kɛ ten. Mun b'o se silamɛ ma, mun b'o se adamaden ma? I bi fɛn min na o tigi y'a laɲini e k'a kɛ kɛcogoya min na, n'a ma se ka kɛ e fɛ o kɛcogoya la, a ma se ka boli o kɛcogo minɛn kɔnɔ e fɛ, f'e yɛrɛ y'i yɛrɛ fɛlaw togoya min na e y'a kɛ ten, a bɛ f'o ma ko ka ko kɛ i yɛrɛ ni dungo ye. Ni mɔgɔ min ka silamɛya baara kɛcogo kɛra ni dungo kɛ de ye, a n'a mana nɔgɔya ma cogo min b'a kɛ ten, olu très généralement olu de bɛ taa fɔ u niyɔrɔ kɔ ala yɔrɔ. O b'a sɔrɔ seli la n'importe quoi u sun sariya foyi respectelen t'u fɛ. U ye jaka bɔ, jaka sariya respectelen tɛ u fɛ. U ye hiji kɛ, o sariya fana n taara maka n seginna. Sisan e y'i ta kɛ n'i yɛrɛ fɛla ni hakilila ye, yarɔ ni ala niyɔrɔ bɔra a la, ala min bi sara di, e ka sara tɛ ala kan dɛ, parce que ala niyɔrɔ tɛ e ta kɔnɔ. O ye diinɛ baara bɛɛ kɛcogo ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ lahiya ko min wagati la sisan, silamɛya ye fɛn de ye, fɛn min ti doni ye. Lahiya ye seko de ye. Sunna muakada de don, farida tɛ. Lahiya fagali tɛ farida ye, sunna muakada don. Sunna muakada jumɛn don? Sunna gɛlɛn de don, a ka surun faridaya la. Mais jamana dɔw kan a bɛ kɛ farida yɛrɛ ye, i n'a fɔ anw fɛ yan, parce que fadenya bɛ anw ka diɲɛ natigɛ ko bɛɛ la. Fadenya b'an ka ala ko la, fadenya b'an ka maa ko la. O tuma ni lahiya ko nana don o minɛ modèle kɔnɔ, a bɛ bɔ sunnatu muakada la anw fɛ yan, a bɛ na faridaya minɛ kɔnɔ. Sabu i mana mɛn seli, an ka tiɲɛ fɔ, seli jala ye lahiya in ye dɛ. Seli jala ka nisɔndiya lahiya saga min bi fa o y'a jala ye dɛ. Mais n'a taara fɔ e bɔra seli kɛnɛ na dɔrɔn ka na, i n'i ka denbaya bɛ ɲɔgɔn ka laada la, aw bɛ deli ka
tigadɛgɛ n'a tobi ni jɛgɛjala ye cogo min halisa o cogo kelen bi sen na ala lajarabiw bi se k'o kɛ mais o man ka kɛ silamɛ dɔ fɛ seli don fɛ k'a balima silamɛ ɲɔgɔn to yen ka sɔrɔ u b'a kalama ala ye sɔn 10 nin kɔ 20 nin kɔ 30 nin kɔ miliyɔn yiri ka mɔgɔw ka harijɛgɛ ti kelen mais saganin kelen ɲinini o la k'o di i balima silamɛ kɛ kelen ma wala ka se ka misi yɛrɛ fasa k'a lajɛ i balima silamɛ minnu ma se ka lahiya sɔrɔ k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ n'ala ye hɛrɛ kɛ ala barikada i bi fitini min bɔ k'a di a tɛ komi a jɔda tɛ yen a jɔda b'i ye a ɲɛci b'i ye de ala ma o wagati yɛrɛ de ala b'a dɔn ko jɔn b'a sɛbɛ la o tuma o lahiya in ala y'a dɔn minnu fana harijɛgɛ la n'a bɛna fa aw ka ŋaniya ka kɛ an bɛna fa ala kama sabu ala ko ale ala mago tɛ lahiya sogo la a mago t'a joli la ko ale mago bɛ min na lahiya kantigɛla bɛna lahiya faga ni ŋaniya min ye ale ala mago b'o de la ni ala ko a mago t'a a sogo la a mago t'a joli la kuma kɔrɔma denbaya b'a sogo dunni min kɛ ka nisɔndiya ala b'o baraji d'i ma o bɛ taa hisanu minɛn kɔnɔ mun bɛ taa ilahiya minɛn kɔnɔ n'o ye ala yɛrɛ ka alaya ye k'o ɲɛda jɔ jɔn na o de ye e bɛna kantigɛli kɛ ni ŋaniya min ye joli min na bɔ ni ŋaniya min ye a banna ni lahiya fa a y'a duncogo o duncogo la baraji de b'a la i n'i ka denbaya san yɛrɛ dɔw bɛ yen u bɛ san don k'a ban hali ba u t'a fa mais olu ka saga jɔlen u ka dukɛnɛ na k'a bɛna fa an bɛna nin de dun ba nana n'a ye wala ala jɔn dɔ ɲɛna ba ma k'a di ba ma o nisɔndiya n'o kɔntan min bɛ tɛmɛ o du kɔnɔ dɛ a n'o farifoni min bɛ tɛmɛ a n'o bɛn n'o sabati min bɛ tɛmɛ o dutigi n'a a muso cɛ ala b'o bɛɛ de kɛ hinɛ ni baraji ani barika ye k'a don i si la k'a don i ka nafolo la k'a don i ka ko bɛɛ lajɛlen na e tɛ se ka mɔgɔw ka du la nisɔndiya maa min jigi tigɛlen don ko ala kɛ e tɛ se ka nisɔndiya don mɔgɔw ka du kɔnɔ ko ala ka nisɔngoya don e ka du kɔnɔ o masa tɛ ala ye dɛ o tuma na nin waati ninnu fana n'aw bi baganw san k'a di mɔgɔw ma a y'a bɔ sarakati ɲuman sira fɛ aw kana aw profiter k'a dɔn nin fɛn in ko bɛ hadamadenw na sisan donc an ka saraka jugu bɔ ka don a kɔnɔ k'a di mɔgɔninfinw ma o ye n tɔɲɔli ye o la i b'a dabɔ min kama n'ala ma far'o kan a ti ko ye dɛ a bɛ k'a contraire de ye o tuma na minnu ye kɛrɛnkɛrɛnli kɛ k'u ka nafolo cɛ k'a don baganw na nafolotigi kunda k'a distribuer dɛsɛbaatɔw la ala k'u sara a bɛ caman kun hali o ka ba san k'a di maa ma o t'o fɛla ko ye dɛ dɔw bɛ k'a san k'a di dɔw daden bɛ min b'olu kun o tɛ minnu bɛ k'a san k'a di kun o la an bɛ ala deli ala ka hɛrɛ di fɔnisiriw ma n'o fɔnisire ye nafolo sɔrɔ a kɛrɛfɛmɔgɔw bɛ bɔ a kalama hali n'a man ca n'i teri ye fɔnisire ye n'aw bɛ teriya la hali n'a ye 1000 sɔrɔ don o don e bɛ bɔ a kalama i b'a dɔn k'aw to taama na ɲɔgɔn fɛ n'a ye bɔnbɔn san a b'a kɛ 2 a bɛ 1 d'i ma hali n'a bɛna débardeur san a don a b'a kɛ 2 a bɛ 1 d'i ma o de ye fɔnisiraya yɛrɛ ja ye n'olu y'a sɔrɔ
imuyi ayi ita soro do toko kabo soro fitini de bara koyi mais aka fonsire ya inde ba to a togo bita ala yɛrɛ b'a dɔn na ala cɛ ale ye niveau min a b'o dɔn mais k'a to fɔnisire in fana na ala t'a malo fiyewu a bɛ hinɛ min kɛ jɔw na n'a waati sera alayi ala bɛ sababu dɔ la n'a ma a b'a sɔrɔ k'a kɛ o tuma a ye lahiya ninnu ɲini ala kama a k'u faga ala kama n'a se t'i ye i yɛrɛ ɲini bagan gɛlɛyara ɲinɛ san kɔnɔ kojugu a gɛlɛyara waati ka gɛlɛ bagan fana gɛlɛyara seliko nana don a kɔnɔ ko tɔw fana bi kɔfɛ dɛ min tɛ seli fana ye i bɛ seli sɔgɔmada ni sagaw fara ka sogo ɲimi daminɛ ko tɔ min bi seli kɔfɛ olu bi commencer ka n'u jɔ aran na ni malo tɛ so muso bɛna fɔ a sini tilela malo tɛ yen dɛ bi ta mana bɔ a la banna ni ɲɔ tɛ yen ayiwa ɲɔ fana banna dɛ ni ala bɛ tiɲɛ don mais programme ta dɛ dahirimɛ in de ka gɛlɛn o ɲini lahiya ɲini n'i m'a fa n'ala ma fara i ka sogo tɛ k'i ka na la dɛ an bɛ kumakanw de ka ca an fɛ dutigi dɔ ni kasi sera ne ma don do a ko seli natɔ ye nin tugun dɛ sigiɲɔgɔnya la ale ka du ni du dɔw da ɲɛsinnen bɛ ɲɔgɔn ma o bɛ se ka saga tan ni kɔ fa mais hali ka sogo sara fitinin kɛ aseti kɔnɔ k'a ye taa di kari ma k'u t'a kɛ n'u bɛ fali kɛ dɔrɔn u b'u ka bulon datugu ko jigiya t'a la fɛn min b'o togo la ni e ma fɛn sɔrɔ ni m'i labɛn n'ala ma fara i kan n'i ka denbaya a bɛ seli kɛ a jalan na silamɛ jamana kɔnɔ o tuma na minnu bɛ dɔnw kɛ donatɛriw aw minnu bɛ misiw fa k'a sogo di mɔgɔw ma aw minnu bɛ sagaw fa k'a sogo tila mɔgɔw la a ye ko in jateminɛ kosɛbɛ dɛ tuma dɔ la a bɛ di dɔ ma o n'a man kan fiyewu tuma dɔ la dɔ bɛ kasi la so kɔnɔ ni kɔn kɛra k'a ko ɲɛɲini k'a ko sigi kala kelen kan k'a fɛsɛfɛsɛ o bɛ ɲɛ ko la dɛ se bɛ dɔ ye ka lahiya san a yɛrɛ pɔsi kɔnɔ wari la o b'i jigi da aw ta kan ka t'o minɛ ka n'o don a ka wari ni bɔli cɛ k'a sɔrɔ a sankun ye minnu ko sɔrɔ yɛrɛ k'a san a dikun ye olu de ko ye pour ka seli kɛ nisɔndiya la olu t'a ye dɛ kɛmɛ sara la n'i y'olu ye k'a ye a tɛ tɛmɛ maa 10 kan misiri welew bɛ yen misiri entretien kɛbaw bɛ yen foyi t'u bolo alimamiw yɛrɛ bɛ yen bi seli in na a dɔw bɛ hali k'u t'u ka lahiya fa misiri kɔnɔ a tɛ yen dɛ muso cɛ sabatɔw bɛ yen banabaatɔ dalen bɛ muso bolo cɛ dalen bɛ bana na furasɔngɔ ni kirikaraw bɛ sen na ni nin waatiw fana nana se ka fara a kan baara tɛ yen o tuma ni e ma se ka saga sɔrɔ ba ɲini k'o fa n'i ma se k'o si sɔrɔ maa ma hinɛ la i se ye sɛ min ye k'i ka denbaya nisɔndiya t'o san fini ɲɛɲumanin minnu bɛ denmisɛnw bolo u k'u ko k'u jɛ muso yɛrɛ k'a ta ko k'u jɛ u k'u don u ka seli kɛ tile 1 don a bɛ tɛmɛ hinɛ kuma a fɔbaa ka ca a kɛbaa man ca dɛ baɲumankɛ taabolo minnu bɛ yen
n'a bɛ ala jɔnw lajɛ jamatigiw lajɛ karamɔgɔw lajɛ ka misiw d'u ma k'u fa k'u sogo di dɛsɛbaatɔ jamakulu minnu b'u cɛ jama cɛla k'u di u ma aw kana fari fa la dɛ a ye taa fɛ ni nin waati ninnu sera karamɔgɔ jamatigi bɛɛ bɛ hami a bɛɛ jamaw ninnu bɛ n'u ɲɛsin olu yɛrɛ de ma karamɔgɔ fɛn t'an bolo dɛ fɛn t'an bolo fɛn t'an bolo fɛn t'an bolo mais aw mana fɛn min di o karamɔgɔ ninnu ma sisan olu fana b'o de di o dɛsɛbaatɔ minnu b'u ka mɔgɔw cɛla o b'a di olu de ma an y'a caman seereya a kana fari fa a ye fɔnisereya ala bɛ fɔnisereya aw kan saga ɲɛ kelen cilen o tɛ kɛ lahiya ye saga fiyentɔ o tɛ kɛ lahiya ye saga banabaatɔ fo bolo bi don a kɔrɔ k'a kɔrɔta o tɛ kɛ lahiya ye sengari ka kulo tigɛ fo a kulo tagaju la gere ka kari ka don fo kunkolo la o tɛ kɛ lahiya ye ku ka tigɛ fo ka na se ku yɛrɛ laban yɔrɔ ma o tɛ kɛ lahiya ye lahiya golo tɛ feere golo tɛ di bosonikɛla ma bosolikɛla sara tɛ bɔ golo la a tɛ bɔ sogo la wa n'aw bɛ lahiya kantigɛ a ye muru daja ka ɲɛ a ka kantigɛ nɔgɔya la ni ŋaniya ye cɛ bɛ se k'a ka lahiya kantigɛ cogo min muso yɛrɛ bɛ se k'a ka lahiya kantigɛ ten n'a ma siran mɛ n'a bɛ siran a bɛ se ka ŋaniya siri k'a to cɛ kɔfɛ cɛ b'a kantigɛ a bɛɛ ye kelen ye o tuma donba min ɲɛsinnen b'a ma n'o ye arafa ye arafa tile kelen sunni a bɛ san fila jurumu yafa di san fila jurumu yafa jumɛn don a fɔlɔ i ye lamama minnu kɛ cɛnɛ jurumu a b'olu de yafa dɛ mɛ k'i tugu ka dɔ empoisonné k'o fa maa ma bɔ a kalama ala bɔra a kalama i den ka kɔrɔ tɛ fili min ma k'a ka vie détruit maa ma bɔ a kalama ala bɔra a kalama i mana tubi o minɛ n'o yafa bɛ ala de bolo jɔn tɛ se ka kuma o la mɛ arafa tile kelen sunni tɛ se k'o jurumu modèle yafa dɛ f'an k'a fɔ o ye cɛnɛw de i kɛtɔ ka ala batow kɛ yɔrɔ minnu tiɲɛ n'i bolo ka sɔrɔ i yɛrɛ ma bɔ a kalama wala i filila ka don ko dɔw da fɛ e yɛrɛ ka lawuli kama tɛ mɛ dɛsɛ ni kamanagan y'a dɔw si ma mɛ kabayira baba ninnu olu kuma t'a kɔnɔ dɛ ala ka sunni nɔgɔya baden minnu bɛ hiji yɔrɔ la ala ka hijiw minɛ ala ka seli yɛrɛ ɲuman don an ye hɛrɛ la k'a bɔ hɛrɛ la haza wa salam ne tun ye kulo adigɛ